الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بما ندري كلا ربنا نغفلا ما فويني واتي جاراني ما فويني جنيه وبسكا فو sabula ami watti do kono jien refna nami jien fana kono absika fo kan watti absika fo ko an jien ay ma fo ni chafana absika fo sabula ami barala nami barala absika fo ko an cha do benge do burange do goni do koroke do terike do balmake otea o wabsega fo kelemale wabsega fo sabula nyenin do ye beddo kan yanye ni mi korotanye o balma o dogoni yanye walma o fayanye walma o deyanye namu o abo chula walma o cheyanye ayo bamanaw ko na fora be ka tay benge fo ko do bi fo benge ko o tien able o tien awo o kroli o ba fe mo no bola ni fora ko begati benge fo ko do bi fo benge ko do fo ata ko o benge benge ye basu mo ko de o ni basu mo ko de do akilla ko wayira kawti ñogon kan o ene mo minti ñogon kan nam kuma do ibisiga fotigi ko de o ko ne ka famuni la mo bisiga foko ni fura ko bekata ikanin ko inke absaga do tati nyabulu nakla ko bo chula sabula beta tsaka nye kona ko be u ba fe ka fo ni be ka ko kelen ke wati kelen na do tati bo wala parce que do benge benge fana do benge ewa donc o me fugo ni fo voilà o ni fura ko be ka ke do tati nye awo sabula e ba soro benge doy o ti fana benge doy afonyo ngo bichade voilà ya fam o ti tien voilà ko duguma betse ke ko ke beke ke wati kele yoro kele o tien na bekrati falen mi ke o jagwe do bo no lawo ayo o bedi o koni o de kama foko do fata ko bamanandre ma muso ko ne ma ko niya me mino wo bal na fatala ko te nyinti ko yede o tien wo yindi na fana blay fem bena na fandu aywa ka foko ni fem mini fem kulunya o tsaka ke ni fana fem sugu fana kulunya sababu yi bena na fandu abi sega mi fo mo ala mo be na jorodu imana ke chugu jorodo bila dukuno sikatola ibta soro ni warti dokuna dukuno atsa mu wango magonye o ngani adamanya glani sira nam abogla o tien sikatola ibta soro do war ba kuna abi duko mago begla nga war ko mago begla ngani foro ka mo gagla atise ogoni o bena joro di o warti na joro adamanya matala fa ban fa na joro o de kama foko nyindi wo nyindi na fa yablay ayo tubarika no bismillah bamanandre ayo ablay biye jumaye septembre kalo klita ani worodo naam samba fla ani mugani fla o fasiri bawe se woni ga fasiri gafo kono naam amina la yeferete folo mi ka sugo kuma wado nyefo mo ko e famali ka ska solo ko dowla amba damine bi faso ko Mali d'aujourd'hui bi Mali jogoli bi Mali ala sementia ka foko ben barka welele min kala ka nyini ga franci ko franci sharati la mugo konu u lerubo Mali tawla ka sementia fana ka foko sinali be traoré ni ale mugo no me doni nogo ka bo jamana woro la kana olu ka kulu min be wele ko groupement des importateurs et distributeurs agréés des intrants agricoles a sementia ka foko olu ka ton mo shima
yamaruya sɔrɔ ka na ni nɔgɔ ye k'a sɔrɔ min ma kɛ sariya kɔnɔ min bɛ wele ko giriya gere k'olu ka tɔnden si ma o musakaw sɔrɔ min bɛ wele ko subvention jamana bolo k'a sɔrɔ ni a ma kɛ sariya kɔnɔ o kɔfɛ sa ko fédération malienne de football bɛna su kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ labɛn ka tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ka senkɔrɔmadon barika bonyana kosɛbɛ ka ɲɛsin sennadolanci ma Mali kɔnɔ aw ko maaba caman bɛ yen nɔ u bɛna olu ka kɛwale ɲumanw lakodɔn u ye bi su in na bila ye dabaliban ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko lakana sabatibaw ka so min bɛ wele ko 17e arrondissement ko dɔgɔkun kelen dɔrɔn maa kofɔlen min bɛ wele ko Kɔnpoli Mariam Dumiya ko a kɔni kalikan dɔ k'a fɔ minnu kɔni jogo man ɲi k'a bɛna sigi gɛlɛyaw bolo o ko a ye belebele 2 minɛ u la kaban keleya kama a bɛna nana ko muso dɔ kɔni ye maafa fura kɛ a denmuso terimuso kɔnɔ a bila a denmuso terimuso elle empoisonne on gaffe a denmuso terikɛ le camarade de classe de sa fille o kɛlɛyara sa bila o tɛ kɛlɛya o ye juguya de ye o fana ɲɛ bolo dɔ fɛ ko kɛra keleya de kama ayi donc a ɲɛ bolo dɔ fɛ o tɛ wa a bɛ se ka ko lesɔn fasoko fasiri ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko lakanako siratigɛ la ni kɛlɛcɛw ka taabolo la ko kɛlɛcɛ kura minnu tun bɛ kalan na o ko olu kɔni min bɛ wele ko contingent 2021 a bɛna nana ko olu ka kalanw banna k'u bɛ se ka faso kumaboli kɛlɛ daminɛ Colonel Assimi Goïta ko ale ye dɔgɔkun kelen min yamaruyara ka ɲɛsin yafa ɲɔgɔnma ni cɛ fɔ ka bɛɛ ma n'o ye semaine nationale de la refondation ye o ko baara kɔni kurumu karili hukumu kɔnɔ k'a sɛmɛntiya k'a fɔ nin ye cogoya ye an ka se ka gɛlɛya minnu sababu minnu bɛ kɛ sababu ye ka farali ni siran don an ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ yɛrɛ ni Elisabeth Den ka fatuli hukumu kɔnɔ fanga ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ faba colonel Ablaye Mayiga ko ale taara tasibila gafe ka taa tɛgɛnɔ bila kɛ o la Ablaye tubarikalla les échos ale koli a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Kɔlɔwari kɛlɛcɛ 46 in ka lahalaw la a bɛna nani ko a ko bɛɛ fɛ ka bɔ taabolo ɲuman sira kan sabula ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw kun ye a sɛmɛntiya fɔlɔ k'a fɔ maa kofɔlen ninnu na kun ye ka jamana golobo galaba ko de kama k'u y'u minɛ nka ko u ye hakilila laban min fɔ n'o ye k'a fɔ ka falen kɛ o ko o kɔni bɛ bɔ hakɛ dɔ kɔnɔ min ye ni taabolo ninnu sariya ko hukumu kɔnɔ k'a bɛ bɔ taabolo ɲuman bɛɛ kɔnɔ ka kɛɲɛ ni les échos mɔgɔw ka ɲɛfɔliw ka laɲini kura ye ko lakɔli karamɔgɔw ka baara bila hukumu kɔnɔ k'u b'a la ka sefa wɛrɛ 600,000 ɲini jamana marabagaw la kalanko kelen ninnu siratigɛla ko mun de kan ka kɛ walasa Mali kalanko ka se ka san sɔrɔ de ko ɲininkali fana bɛ yen tubarikalla l'indicateur de renouveau tɛ ya o don a ko di Mahamudu Kasoge ni ale ye sariya ko minisiri ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko mɔgɔ minnu yurugu kɛ ani minnu bɛ kɛ a sababu ye a bɛna nana ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka ɲaki wa ko nɛgɛni man ka ye a ko la yɛrɛ dɔgɔkun kelen min labɛnnen don cɛfɔkabɛn kama Colonel Assimi Goïta y'o kɛ sababu ye k'i tɛgɛ mɔnɔ bɔ kokura ye jɛkulu marifatigiw kama ye minnu ye jamana ta minnu ye marifa ta jamana kama a y'i tɛgɛ bɔ olu ye kokura ye ko an ka bɛn kayi ko gouverneur ka taamakulu ko Bamaciu kɔni ye dankari kɛ o la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ furaw dɛsɛli siratigɛ la Gawo mara la ko dɔgɔtɔrɔ furaw de ko adamadenw ka furakɛliw ko MINUSMA ye furaw ka taali kura wɛrɛ fana sigi sen kan walasa mɔgɔw bɛ se ka fura sɔrɔ cogo min na samiya na maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye k'olu sɛgɛnnen don kosɛbɛ ɲamana yɔrɔ kofɔlen na l'indépendant ale ko di a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sariya ko minisiri Mahamudu Kasoge a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko yuruguyurugu bɛ to halisa sariya hukumu kɔnɔ
ko ni ɲakili ma kɛ ale mun kɔnɔ ayiwa ale de sariya minisiri a mun kɔnɔ i b'a fɔ ne ko ten ne yɛrɛ ma kuma in faamu ko kɔrɔbɔrɔ hali ko kadɔ kɛ kaso kɛ e bɛ mun de kɔnɔ o ye sariya ko minisiri n'i yɛrɛ da y'o fɔ e sariya ko min i mun de kɔnɔ tuguni ayiwa ne hakili la nin kɔni ye si bi ne y'a tuma minɛn kɔnɔ kuma banna i y'a faamu adama PSG k'olu ye a ɲini k'a fɔ Mali ye jalakili min don Faransi kama diɲɛ tɔnba ɲɛkɔrɔ o ko a ko kan ka ɲɛnabɔ ka ɲɛ ani sɛbɛya ani tiɲɛ ka fɔ a ko la o ko dɔgɔkun kelen ni y'a ta ko fɔlɔ ka ɲɛsin cɛfɔ ka bɛɛ ma o ko laɲiniw de bɛ la ka kɛ ani fɛɛrɛw bɛna tigɛ gɛlɛya minnu bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka ban cogo min na pewu ko ɲɛfɔliw bɛna k'o sira kan banaba o ko sugujɔla dɔw sira dara olu ɲɛ bamanciw fɛ ma kelen ni tora ko da fɛ ani k'u ka makoɲɛminɛw minɛ u la a kɛra wulini ani kɔndu ni ɲɔgɔn cɛ ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko kulu min bɛ wele ko asmarim olu kɔni a sɛmɛntiya k'a fɔ ka da jamana maracogo jugu kan ko minnu bɛna ɲɛmɔgɔ la ko sariya kan ka ta k'a fɔ n'i ye silamɛ i k'i kali kuranɛ kan n'i ye kerecɛn yɛrɛ fana i k'i kali bibulu kan i ye bolisɔnna ye o b'i kali i ka boli kan kɛ a ne tɛ si la dun ayiwa n t'a si la dun i bɛ sigi kɛrɛfɛ kɛ i bɛ sigi kɛrɛfɛ o da ko aw fana bɛ dɛ maa mun t'a da ne t'a si la o fana mɔgɔ bɛ yen o tiɲɛ ayiwa Mali Tribune ale kɛlen don k'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Kɔdiwari kɛlɛcɛw 49 ninnu bilali ko siratigɛ la muso 3 bilara ko yala ko tɔ ninnu kɔni minɛnen don jan na wa a tun minɛ o tɛ bila tɛn kɔni ayiwa a tun minɛ ko tɛ a tun bila tɛn ayiwa min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ coronavirus ko dɔ b'a la ka farali jamana a ɲɔɲalen don ko a ɲɔɲalen don sisan kosɛbɛ ko professeur Burema Kuriba ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ o ko ninnu fana siratigɛ la min yɛrɛ fana bɛ tali yɛrɛ fana kɛ lahala caman wɛrɛ la kuma kelen don olu kan i n'a fɔ ko Buma Tum ko olu ka laseli min to ka kɛ min bɛ tali kɛ tiɲɛnikɛla minnu n'u b'a wele ko la baisse du jab ko hakililaw fana ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛ cogo min na hali k'a sɔrɔ ni bamanciya bɛ sen na o fana hakililaw fana bɛ Mali tribune kɔnɔ Ablaye ayiwa bamanan Andre kunu ye tun tɛ yan Etienne Ɲare de tun bɛ yan ne tun y'a daminɛ Bamakɔ n ye commune 6 de ye commune bɛ n'u ka kin don fɔlɔ mais n ko tilali kura mun kɛra u ko mɔgɔ kan ka kɛ 10 de ye mais kunu an ye fɔlɔ ni filanan fɔ n k'a ma kin sabanan u b'a fɔ commune sabanan ko o kin ni ka dɔgɔ ni Bamakɔ kin bɛɛ ye mais a quartier yɛrɛ tɔgɔ ka ca ni bɛɛ ye commune 3 ka dɔgɔ ni bɛɛ ye nka quartier ka ca ni bɛɛ ye bɛɛ voilà quartier tɔ yɛrɛ 9 dɔ ye 11 ale kelen ye 22 ale dun yɔrɔ ni ye yɔrɔ fitinin 23 km². o bɛ kɛ cogo di o dun bɛ kɛ dɛ ale fana Dabana ni Dibiba marché fila bɛ bolo an k'ale commune 3 centre commercial o y'a kin fɔlɔ ye i y'a faamu ensuite quartier wɔɔrɔ bɛ u ɲɛsinnen ni ɲɔgɔn ma yɔrɔ fitinin na n'i taara avenue de l'Indépendance la n'i bɛ centre culturel français côté la o ye 2 ye n'i bɛ banque côté la o ye 1 ye n'i bɛ afɛrɛ Bamakɔ kura Dravela Orphebugu olu ɲɛsinnen don Bamakɔ kura boli banna Dravela boli banna Orphebugu boli banna o tɛ 6 ye k'u ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma tati o ye 6 ye a yɛrɛ danfara dɔ man di yɛrɛ a danfara dɔ man di ayi mun danfara dɔ man di jumɛn o y'a Bajalan ye n'i ye goudron selekeni kelen ta Bajalan fɔlɔ 2 4 3 u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na Bajalan fɔlɔ 2 4 3 ni ye mun dugu sigi cogo ye tun i bɛ to la dɔrɔn i bɛ to yɔrɔ dɔ b'a fɔ i sera Ɲɔmiranbugu k'o to Ɲɔmiranbugu b'a fɔ k'i bɛ to Minkɔrɔbugu donc olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na ani Samɛ n'i taara i bɛ taa Samɛ nin bɛ yen o tɛ yan maintenant Darsalam bɛ yen Jakoni bɛ yen Kodabugu bɛ yen Kuluninko bɛ yen Kuluba ye Kuluba village après Ponge Samɛ Surakoro Dunfi Soganafi
mun ko nin bɛɛ ye commune 3 ka quartier parti commune 3 filɛ nin ale ka dɔgɔnin kin bɛɛ mais ale ka quartier ka ca ni tuma dɔ la yɛrɛ i bɛ dɔ la ni mɔgɔ b'a e bɛ dɔ fana ɲini t'a dɔn Badiala fɔlɔ ni 2 ni 3 fo u b'a fɔ ni min kɔrɔsi yɛrɛ e bɛ ɲini u b'a fɔ i 2 la a dafara dɔ man di k'i tɔ Wolfubugu boli banna u b'a fɔ i donna Ntomikɔrɔbugu k'i tɔ Ntomikɔrɔbugu u b'a fɔ i bɛ i sera Ɲɔminkɔrɔbugu awɔ o de ne ka ci wa yɔrɔ la ni ko Badiala de ne b'a fɔ ayi dɛ ne t'o kɔnɔ dɛ i b'a fɔ de i bɛ nin sira in minɛ i b'a kɛ tan ni sira yan ne don nka Badiala ni Badialanden cɛ n ko ne tɛ se n yɛrɛ sɔrɔ o jate kɔnɔ maintenant commune 4 nan ale ka k'i ma ca ale dun ka bon a ka bon ni commune 3 ye mais ale ka k'i ma ca Taliko Lassa Sibiribugu Jikɔrɔni Para Sebenikɔrɔ Hamdalaye Lafebugu Kalabanbugu ale filɛ Aseyi fana t'a la de ou bien Aseyi tɛ Hamdalaye Hamdalaye Aseyi bon o bɛ ala o an b'o k'a la Hamdalaye Aseyi an bɛ se k'o fara a kan ale ka kin filɛ n'an taara commune 5 o fana kin ma ca ale fana ta ye kin 8 de Badabugu Sema 1 dɔw yɛrɛ ko Sema 2 quartier Mali Torakɔrɔbugu Bako Jikɔrɔni Sabalibugu Dawudabugu Kalabankɔrɔ fana ma ca n'an y'a dafa ni commune 6nan ye commune 6nan ale fana ye Kintan ye a ka bon fana dɛ Banangabugu ale ka bon dɛ Jaginela Falajɛ Maɲanbugu Misabugu Ɲamakɔrɔ Senu Sogoninko Sokɔrɔji Yirimaju Kati olu filɛ commune 6 ka bon tiɲɛ yɛrɛ la commune 6 ka bon quartier b'a la fana jama b'a la dɛ awɔ jama b'a la quartier populaire caman bɛ yen i n'a fɔ Ɲamakɔrɔ voilà Banangabugu ani Maɲanbugu ninnu bɛɛ quartier populaire ye voilà yɔrɔ dɔ fana bɛ yen n t'a dɔn kin dɔ kin de bɛ kun kɔnɔ ko faso kanu Maɲanbugu faso kanu bon sigidala mɔgɔw b'a kɛ kin ye mais est-ce que jamana marabagaw ka jate la kin don ayiwa kuma b'o yɔrɔ u b'a fɔ faso kanu kin don u b'a fɔ maintenant ni commune 6 de bɛ yen mais jateminɛ kura min bɛna bɔ ko a bɛna kɛ 10 ye o fana o y'o tila mais u m'o yari dɔw wɛrɛ minɛ o fana fo di ma mais min bɛ sisan mun bɛ ba la o de nin ye mais mun bɛna kɛ karata kura o dɔw wɛrɛ minɛ fo ye a tɛmɛ ayiwa o la digi de bɛna kɛ Kati la kosɛbɛ parce que Kati yɔrɔ caman bɛna minɛ Kati la a y'o dɔn ka ban o ayiwa kan bɛn ayiwa kan bɛn